Salut et bienvenue. Anga bi vidéo bena boli panneau d'obligation de kan français là comme anya ke italien là comme mogodo ya la ina fait ko anga ke français fenena donc anga bita bena boli odeka. Obligation de tourner à droite avant les panneaux. Donc nimba aira ko ijwa kwa lendo kafara ikini fait quoi yani be se panneau mo. Donc sira kuma yɔrɔ la a bi obligé i ka fara i kini fɛ. Obligation de tourner à gauche avant les panneaux. Donc ni fɛnɛ yani ka se panneau tɔgɔ in yɛrɛ ma. Donc ɲɔgɔn kuma yɔrɔ la a b'a fɔ ko i jagoyalen don k'i ka tourner i gauche fɛ. Contournement obligatoire par la droite. Ni fɛnɛ nin b'a yira k'a fɔ ko i jagoyalen don ka passer i kini fɛ. Musala la ni sera mɔgɔw bɛ baara la sira kan panneau tɔgɔ bɛ walima zebra ninnu yɔrɔ la ni panneau tɔgɔ bɛ yen nɔ nin b'a yira k'a fɔ i jagoyalen don ka passer i kini fɛ. Contournement obligatoire par la gauche. Ni fɛnɛ b'a yira k'a fɔ i wajibilen don ka passer i numan fɛ ni sera sirabilennaw ma o n'a ɲɔgɔnna panneau ni a bɛ immédiate de la quoi. Donc i bi panneau in yɔrɔ min na i kan ka passer o yɔrɔnin bɛɛ quoi. Comme panneau d'obligatoire la i y'a sɔrɔ a caman bɛ yen i b'a ye ka kɔn mais ni i b'a ye yɔrɔ min i b'a ye point min na i obligélen don de quoi ka passer o yɔrɔnin bɛɛ la. Donc ni yɔrɔ in na i obligélen don ka passer i numan fɛ. Direction obligatoire à la prochaine intersection. Tout droit. Ces panneaux interdits par la même occasion de tourner à gauche ou à droite. Bon, ni fɛnɛ b'a yira ko i wajibilen don ko ka taga direct fɛ quoi. Donc a bi i interdit i ka fara i numan walima i kini fɛ ɲɔgɔn kuma yɔrɔ la. Direction obligatoire à la prochaine intersection. À droite. Ces panneaux interdits par la même occasion de tourner à gauche et d'aller tout droit. Donc ni panneau ni a bɛ i wajibiya k'i ka fara i numan fɛ. Donc a b'i bali i ka taga direct fɛ ou bien i ka fara gauche fɛ i bɛna se sira kunbɛn yɔrɔ min ma. Direction obligatoire à la prochaine intersection. À gauche. Ces panneaux interdits par la même occasion de tourner à droite et d'aller tout droit. Ni panneau ni fɛnɛ a b'i bali quoi. Ya a b'i bali ka taa direct fɛ ani k'i bali ka fara kini fɛ. Donc o la a b'i wajibi i ka fara i gauche fɛ. I bɛna se ɲɔgɔn kuma yɔrɔ min ma. Direction obligatoire à la prochaine intersection. Tout droit ou à droite. Ces panneaux interdits par la même occasion de tourner à gauche. Ni panneau ni fana bɛ i wajibi i ka taa direct fɛ walima i ka fara i kini fɛ. Donc a bɛ interdit i ka fara i gauche fɛ i bɛna se ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min ma. Direction obligatoire à la prochaine intersection. Tout droit ou à gauche. Ces panneaux interdits par la même occasion de tourner à droite. Ni fɛnɛ nin b'a yira ɲɔgɔn kuma yɔrɔ la ko i wajibilen don ka taga direct fɛ walima i ka fara numan fɛ. Donc a bi i bali i ka fara i kini fɛ. Donc i tɛ se ka fara i kini fɛ. Direction obligatoire à la prochaine intersection. À droite ou à gauche. Ces panneaux interdits par la même occasion de continuer tout droit. Donc ni panneau ni b'a fɔ i bɛna se ɲɔgɔn kuma yɔrɔ min ma i wajibilen don ka fara i kini walima i numan fɛ. Donc de coup a bɛ i bali i ka taa direct fɛ. Piste ou bande obligatoire pour les cycles vélos sans nid car ou remorque. Les autres usagers ne doivent pas circuler, stationner ou s'arrêter. Ni panneau ni fɛnɛ
nin b'a yira de k'a fɔ ko nɛgɛsotigiw nɛgɛsotigiw ka sira de don a b'a yira ko olu le kan ka taga a sira tɔgɔ fɛ. Donc du coup mun b'a la n'o ye bolimafɛn wɛrɛw ye a bi olu bɛɛ lajɛlen bali ka circuler a sira tɔgɔ fɛ. Fin de piste ou bande obligatoire pour cycle, vélo. Vélo sans nid car ou à partir de ces panneaux, les cyclistes circulant sur les chaussées. Ni fɛnɛ panneau tɔgɔ ni a b'i o kelen de yira an ye mun fɔ nɛgɛsotigiw ka sira, nɛgɛsotigiw obligelen don ka taa sira min fɛ a bi o laban yɔrɔ de yira. Chemin obligatoire pour piétons. Les autres usagers ne doivent pas circuler, stationner ou s'arrêter. Ni fɛnɛ ni ye senamatigiw ka sira ye a b'a senamatigiw wajibi ka taa sira nin fɛ. Donc mun tɛ senamatigi ye olu man ka circuler a sira tɔgɔ fɛ. Fin de chemin obligatoire pour piétons. Donc a bɛ senamatigiw u ka sira a b'o laban yira. Chemin obligatoire pour cavalières. Les autres usagers ne doivent pas circuler, stationner ou s'arrêter. Donc ni fɛnɛ ye sotigiw ka sira de, sotigiw wajibilen don ka taga min fɛ. Donc minnu tɛ sotigiw ye olu man ka circuler walima k'u jɔ a kɔnɔna na k'u gare. Fin de chemin obligatoire pour cavalières. Donc ni fɛnɛ bɛ sotigiw u ka sira a laban yira. Vitesse minimum obligatoire. Je ne dois pas rouler au moins de 30 km/h. En principe, ces panneaux n'est placé que sur les autoroutes ou dans les tunnels. A ko ko ni panneau tɔgɔ ni b'a yira i man ka boli 30 km/h duguma quoi. Vitesse 30 km/h de panneau tɔgɔ ni b'a yira k'i man ka boli o duguma. Donc a y'a yira k'a fɔ ko panneau ni a bɛ sɔrɔ autoroute ani tunnel ninnu kɔnɔna de la ka caya. Fin de vitesse minimale obligatoire. Donc vitesse minimale min bɛ ni i diyagoyalen don i man ka jigin a duguma o laban yɔrɔ nin b'o de yira. Chaîne à neige obligatoire sur au moins 2 routes motrices. Si ma voiture est une traction avant, les roues motrices sont les roues avant. Si ma voiture est une propulsion traction arrière, les roues motrices sont les roues arrière. Bon ni panneau fɛnɛ nin bi a yira i obligelen don ni nezi b'a la i ka chaîne don i ka chaîne don i ka pine na. Mais n'i bɛ chaîne don i ka pine na yan i obligelen don ka chaîne don i ka pine ɲɛfɛsen fila de la ɲɛfɛsen fila ou bien n'i ka pine ye pine invernal ye i tɛna obligé ka ni chaîne don i ka pine na i bɛ se ka wuruler ni chaîne ni pine invernal ye. Sinon ni yɔrɔ in na i obligelen don ka chaîne don i ka mobili sen na ɲɛfɛsen fila ɲɛfɛwurun fila. Fin d'obligation de usage de chaîne à neige. Donc nin bɛ o laban yira k'a fɔ i wajibilen don ka chaîne don i ka pine na ou bien i ka circuler ni pine invernal ye. Nin y'o laban ye a b'a yira obligation bɛ b'a ye. Voie réservée aux véhicules de service régulier de transport en commun, autobus. Les autres usages ne doivent pas circuler, stationner ou s'arrêter. Donc ni fɛnɛ ye bisitigiw ka sira ye. Donc a b'a yira bisitigiw de kan ka boli sira tɔgɔ nin fɛ. Donc minnu tɛ bisi ye olu man ka
boli sira in kan ou bien k'u stationner ou bien k'u jɔ. Fin de voies réservées aux véhicules des services réguliers de transport en commun. Donc a bi bisitigiw olu ka sira laban yɔrɔ de yira. Voies réservées au tramway. Les autres usagers ne doivent pas circuler, stationner ou s'arrêter. Ni panneau ni fɛnɛ ni b'a yira k'a fɔ ko voie ko a réservelen don, k'a dabɔlen don tramu de kama. Donc minnu tɛ tramu ye olu man kan ka circuler a yɔrɔ la, u man kan k'u stationner, u man kan k'u jɔ. Fin de voie réservée au tramway. Donc ni fɛnɛ b'a yira k'a fɔ ko tramu ka voie sira min bɛ ni a dabɔlen don tramu kama ko o bɛ ban nin yɔrɔ in na. Voilà, an ka panneau obligatoire bɛna ban nin yɔrɔ in na. Ni Ala sɔnna ma an bɛna ni argument wɛrɛw ye k'olu fɛnɛ traduit ka bɔ français la ka taa bamanankan la. Aw k'an bɛn video natɔ. Wassalam.